Anga foli be an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu don kibaru bɛna la s'aw ma balimakɛ Aliyu Hase de fɛ. I n'a fɔ an y'a yira la cogo min na an ka kunnafoni tɛmɛnenw na, ayiwa kalansow bɛɛ ni olu ye duguma kalanso ni cɛmancɛ kalansow ye, olu datugulen don an ka jamana kɔnɔ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen. Ayiwa min ye olu ka école karamɔgɔw ye, olu kɔni bɛ baarabila la min ye tile 15 baarabila ye. Hakilina jiginnajan ni tile 15 baarabila ninnu cɛ, ayiwa baarabila caman kɔni kɛra, ayiwa ni maa kɔfɔlen ninnu fɛ. Kabini o waati fo sisan kɔni ɲɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ ninnu ka laɲiniw la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna na kɔni dugudenw ni olu ye jamanadenw yɛrɛ ye, olu bɔra k'u ka nisɔngoya yira Kati ani ni Bamako mars kalo tile 14. Ayiwa min ye Kati ye, an b'a yira la k'a fɔ ko nisɔngoya taama dɔ kɔni kɛra yen yɔrɔ la, ayiwa min kɛra ekɔliden karamɔgɔw ale ni ekɔlidenw yɛrɛ caman fɛ. Ayiwa u bɔra ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ k'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka laɲini de, ayiwa kalan kɔni o ka daminɛ cogo min na ekɔlidenw kɔni olu bɛ se ka taa ekɔli la u ka bɔ bɔlɔnkɔnɔnaw na pɔlɔnpɔlɔn na. Ayiwa min ye Bamako kɔnɔna ye, an b'a yira la k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ ye ayiwa wulikajɔ kɔni bila sen kan, o ye maaw ye minnu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ kan k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ministère de l'éducation ni o ye minisiriso min bɛ kalanko ko kunna, ayiwa ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen da la ka se ka daga sigi yen k'u ka nisɔngoya kɔni yira nin koɲɛ in na. Ayiwa yen kɔni an b'a yira la k'a fɔ ko o jama ma caya ka Kati ta bɔ, nka maa minnu kɔni bɔra olu y'u ka nisɔngoya kɔni yira. Ayiwa yen kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kalanko kɔni a bɛ ka taa cogo min na, ayiwa maa kɔni bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko ni ɲɛ ma sɔrɔ a la kalan kɔni ɲinan ta in a bɛ kɛ fu ye, i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na ko année blanche. Ayiwa o de kɔni kama u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se ka sigi ten k'a lajɛ ko olu dɔgɔninw n'u denw ko olu bɛna taa ayiwa année blanche la k'a sɔrɔ olu kɔni ma foyi kɛ. Ayiwa o de kɔni kama ninnu kɔni bɔra kunun ka t'u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa minisiriso min bɛ ayiwa kalanko kunna. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka laɲini ye min ye sisan, ayiwa ko jamana ɲɛmaaw kɔni ka ko bɛɛ kɛ, ayiwa min ye ekɔli karamɔgɔw kɔni ka laɲini ninnu kɔni u ka ɲɛ sɔrɔ o la. Ayiwa ma dan ka welewele bila ka taa jamana ɲɛmaaw dɔrɔn ma, ka d'a kan u y'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛnɛ fɛ k'u k'u miiri ekɔlidenw yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ la, ayiwa ko ni u kɔni ma don kilasi kɔnɔ ka taa kalan kɛ kalandenw kunna ko kɔni bɛ denmisɛnninw de ka ayiwa diɲɛnatigɛ kɔni don bɔgɔ la, ko ka d'a kan a b'u bila kɔfɛ ni san kelen kɔni tɛmɛna k'a sɔrɔ u ma kalan kɛ u ma foyi kɛ. An b'a yira la k'a fɔ ko ninnu ye waatinin kɛ u ye daga sigi minisiriso in da la, nka kɔfɛ finitigiw kɔni nana ka u kɔni bɛɛ gɛn ka bɔ o yɔrɔ kɔfɔlen in na. Ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ ko a bɛ tile damadɔni bɔ sisan, ayiwa ŋunuŋunukanw kɔni cayalen don jamana kɔnɔ, ka d'a kan mɔgɔ caman kɔni bɛ k'a fɔ ko minisiri ɲɛma n'o ye premier ministre Sumaworo Bubayi Mayiga ye ko a kɔni bɛna baara bila. Ayiwa ŋunuŋunukan dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a tun ye baara bila ka ban yɛrɛ. Ayiwa o ŋunuŋunukan ninnu hukumu kɔnɔna na, ayiwa min yɛrɛ ye premier ministre ka ayiwa baarakɛlaw ye minnu ka baara bɛnnen don ka kuma a nɔ la, ayiwa olu kɔni ye kuma dɔ kɔni bila min na u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa o ŋunuŋunukan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye, ko ka d'a kan ko premier ministre ni o ye ministre ɲɛma ye a kɔni a bɛ a nɔ la hali bi, wa ko ani jamana ɲɛma kɔni ko u ka di. Ayiwa olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ministre ɲɛma yɛrɛ ni o ye ayiwa premier ministre Sumaworo Bubayi Mayiga ye, a ma mɛn yɛrɛ a bɔra taama la Mali ayiwa dugu cɛmancɛ dugu ni ayiwa kɔrɔnfɛ dugu la ka taa yen koɲɛw kɔni lajɛ ani ka taa baara dɔw kolobakari yen yɔrɔ ninnu na. Ayiwa ko kɔni bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min na sisan ko baarabila ko kuma kɔni o tɛ yen, a bɛ ka baara kɛ cogo min na ko gɛlɛn minnu bɛ yen jamana kɔnɔ olu kɔni bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na. Ayiwa ni nin bɛɛ tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ ko polisi ɲɛma min ka baara bɛnnen bɛ ka foroba sirabaw ka sariya kɔni bato olu kan, ayiwa ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko katakataniw n'olu ye ayiwa moto sen sabaninw ye, ayiwa k'olu kɔni kɛlen don ka gɛlɛyaba don Bamako siraba kan bolili kɔni la. Ayiwa k'o de kɔni kama ko a bɛ hakililajigin kɛ olu yɛrɛ ka bolili koya na, ayiwa sariya yɛrɛ ye min fɔ o la. Ayiwa a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin katakatani ninnu ye, ayiwa ko u yɛrɛ u man ka boli Bamako sira dɔw kan, i n'a fɔ pont fɔlɔ ni o ye premier point ye. Ayiwa a yira la k'a fɔ ko ni o yɛrɛ bɔra yen Kuluba taasira ale ni ayiwa Kulukoro taasira ni ayiwa boulevard de l'indépendance siraba ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko u man ka boli nin si kan waati si. Ayiwa ko sira tɔw kɔni u kan ka boli olu dɔw kan, nka o fana ye waati ni waati ye. Ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa pont filanan ni o ye pont Fadi ye, ayiwa k'u bɛ se ka boli o kan ayiwa tile kɔnɔ 10 heures fo ka taa 15 heures kɔni se. Ayiwa ko min ye pont sabanan ye yen kɔni
kɔni bɛ se ka boli yen kabini ayiwa sɔgɔma 6h fo ka taa se 19h30 la ni o ye fitiri waati ye ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko ni a bɔra o waati la ni o ye fitiri waati ye ko fansi Bamakɔ ayiwa ko min yɛrɛ ni katakatani ninnu ye kɔni ko u man ka boli ayiwa a yirala k'a fɔ ko sariyaba min bɛ siraba ka bolili koɲɛw bɛɛ ɲɛfɔ ni a bɛ fɔ ma ko code de la route ayiwa ko o kɔni o bɛ ka yɛlɛma an bɛ yɔrɔ min na sisan cogo min na min yɛrɛ ye katakatani ninnu ye ayiwa olu ka bolili koɲɛw kɔni bɛɛ bɛ se ka ɲɛfɔ a kɔnɔna na cogoya min na ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko a tɛna mɛn ayiwa min ye permis ye ale ni carte grise ni ayiwa sɛbɛn wɛrɛw olu kɔni bɛɛ bɛna jagoya maa o maa kɔni bɛ ni bolimafɛn suguya kɔni boli an ka jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw ninnu de tun ye kunnafoniw ye bi k'a lase aw ma aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la